Ambarema TV horonya jabarani lajebao malikono ani maliko ka au befu ka au bela jeli wali mando au minu nyebi anani wati na ka fo au yekoni au ka bamananga kuna foni niyo wati sili soni amina mi wala au ye landria ukonnala bakruba kele odi bi ambolo ka kenyeke ni bi juma utikalo kile muwa san 2021 o min fene bena Muharram kalo kilita ani kile 1443 bamanankan kunafoni keneka Ashura ni obibe Muharram kalo ale kilitama silame san jate kalo gale ala sona anyenemayara araba utikalo kilita ani sheki katabla alamisa utikalo kilita ani konotona san 2021 révolution ikmadin islamia fe baraminu ni abela jeli nyemaya tumbi ankara mogoba anga kudwa ani amblasra babulu el hashek ma seidu kulibali faruku ayatullahi fi dini Kase ka au befu ka au bela jelen wali nyumando malikono ani malikoka ndeke kanya muka wokoni temena ni wati na nisanga bisaba nyogona bonyonko yi silameya ale duba ukonnala bako jigoroni eremakono nerekoro inafo anye afo au ye chugamina ashura ni ale kofora abitalike dona domi ni akonika bunku sebe silameya ale dine konnala abibe muharram kalo kilitama ala sona ka keke ni nyina san bakile kemenani ani binani ani saba ikmadini islamia kafara andajuru sama baka sidna Sheikh Mar Seidu Kulibali anyene mayara bako jigoroni tulachi teremba wokoni safe kenemi ni akonikera wasa ani bunyae sabu maukoni bora jie kuru kara koni konnala kase kana ni sanyelema ni soja bara nunuko nateme wati dangelen fe el hashek mar Seidu Kulibali faruku ayatullahi fi dini faruku koni kelen kofe ka femiye teren konna soro ka benege kanyanfu wotemene ni sanga binani nyogona bonyon kuma ni soja kuma chama ulu koni fora mi keneka ma chama ulu koni ye uka ni soja ka okoni ira au ni au ambela jelika jenka okene shiria Araba utikalo kiletan ani shekin san 2021 o fene bena Muharram kalo kile konontoma san 1443 ala sona Ashura nyenemayara jiye kuru kara koni konnala silameu fe chogomi ka Allah subhanahu wa ta'ala ka don bunyali bunya ala sona ikmadin islamia ale mi fene silame jiye kulu bayi umatoko wele tumblalen bema bako jigoronin tulachi terem basanfe wa silame uye wele jabi chew ani musoula demisyon ani makoro konina bako jugorenin tulachi teren bako ni minera kafa inafo lahara bolonkono la faruku kelen kofe dukonnala ka fuli nyeshin bema aduna ka soke ukono uya sensen doni ka kundane ayi bako jugorenin tulachi teren ba o sanfe nege kanyanfu sanga binani o bena faruku duwatima bako jugorenin tulachi teren basanfe mau siwale mau nisojale mau farifunine wukoni ye farukuna ka delegation koni kumbe o wati kolina farukula bene bazen afima na brode jema e banfla jema fene bi akuna a nisojale ni a munyale ka fara ka delegation kan wujigina ka bo soke ukono ka maufu kele abe maufu chugomi ube maufu uchola ubi foli kenya na chugomi na foli bike uchugala fugata faruku yele podium sanfe podium mini podium to fana tikelenye podium mime silamea korota ka ufana yira buna adama deuna faruku na ka delegation kelo jolin kofe podium sanfe silamea
jɔnjɔnba ni o ye Imu ye o kalanna o kalannen kɔfɛ ka bɔ yen Faruku y'a sigi kiraw ani nabi ɲumanw olu kɔni sigiyɔrɔ la sani kuma ka di Faruku ma kumala caman olu kɔni kumara a ka golokansigi selikɛnɛ Sheikh Umar Seydou Kulibali ale ye dakuruɲɛ 2 fɔ o kɔfɛ maaba caman fana tun bɛ nin kɛnɛ in kan minnu bɛɛ lajɛlen ye u ka nisɔndiya yira ani ka wele bila Mali denw ma an ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ faso Mali bi gɛlɛya min kɔnɔ o bi se bancogoya min na. Ok, auzubillahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Allahumma salli ala sayidina Muhammad wa ala Muhammad wa salim. Ne tɔgɔ ye Cɛma Jakite n ye lakɔli karamɔgɔ ye Kasaro. Actuellement n bɛ formation na INSUP la en phase terminale. Bon, su in na an nana Asura kɛnɛ kan ka na ɲɛnamaya n'an ka karamɔgɔ ye n'o ye Sheikh Umar Seydou Kulibali Faruku. An bɛ fɔlɔ ka dugawu kɛ fɔlɔ Ala ka mɛn jama ɲɛfɛ sini kɛnɛ labanko ɲuman bɛ Ala tala bolo Ala ka kalifa a n'a nafabaga jama bɛɛ lajɛlen ma. N'o tɛmɛna ka bɔ yen n bɛ dugawu kɛrɛnkɛrɛn ka ɲɛsin jamana in ma maa si tɛ dunan ye o la tuguni jamana in mako bɛ dugawu la alisilamɛ ka kɛlɛkɛ bere de ye dugawu ye basigibaliya bɛ jamana in kɔnɔ fɔɲɔgɔn bɛ jamana in fan caman fɛ ka da k'a daminɛ kɔrɔnfɛla la camancɛ b'a la maa si t'i hakili kan sisan an bɛ dugawu de kɛ Ala ka fɔɲɔgɔnkɔ in Ala ka jisuma ka fura ye Ala ka hakili ɲuman di a fan fila bɛɛ lajɛlen ma ni o tɛmɛna ka bɔ yen lafasali tɔnw bɛ samasamali minnu fana la bɛɛ lajɛlen bɛ a kalama ka daminɛ faso baarakɛlaw la kɛrɛnkɛrɛnnen bɛ lakɔli karamɔgɔw ko fɔ bɛɛ lajɛlen bɛ fili ka da kɔnɔna tiɲɛ de kan nka an ta ye dubabu de ye Ala ka hakili ɲuman di côté fila bɛɛ lajɛlen ma ka da kan ni tɛ se ka bɔ kuma la ni ma dɔ fɔ o kalanko in kan jamana jɔse ye kalan de ye jamana o jamana bɛ yen n'a kalan n'a burujara o kɔrɔ ye ko jamana ka ɲɛtaga ko bɛ dan sira la dɔnnibaa dɔw b'a fɔ kalan sira fɛ ko ni mago bɛ jamana la ka a sigi a sen sabara kɔnɔ k'i kana marifa ta i kana bɔmu ta k'i k'a ka kalan sira buruja bon an tɛna fɔ k'an ta in bɔ bɔnnakun kan nka n'an sera k'an fanga fara ɲɔgɔn kan a ka ca Ala fɛ fɛn dɔ da jiginnen don a kɔnɔfɛ a ma bɔ donc an bɛ wele da bɛɛ lajɛlen ma lakɔli karamɔgɔw ani jamana marabagaw bɛɛ lajɛlen k'i seko kɛ walasa an ka laɲini ye mun ye n'o ye jamana basigili kalanko sira fɛ Ala ka o latigɛ donc nka sani ka bɔ kuma la n bɛ dugawu kɛ Mali ye Ala ka jamana in ɲɛmajɔ. Alhamdulillah rabbil alamin an bɛ Ala fo k'a barikada Ala min ye bi su in na yira an na sini kɛnɛya la Ashura ye an ka donba ye an ka silamɛ san yɛlɛmani donba su don donc o kama an nisɔndiyalen don kosɛbɛ ka da kan an ni mɔgɔ caman ye salon ta kɛ ɲɔgɔn fɛ ɲina olu t'an cɛma caman bɛ olu bɛ yan mais i b'a sɔrɔ kɛnɛya tɛ yen Ala y'a yira an na kɛnɛya la an b'a fɔ k'a barikada donc an nalen don o donba ye su ɲɛnamaya an karamɔgɔ ani an bilasiraliba nɔfɛ n'o ye Elhaj Sheikh Umar Seydou Kulibali ye an bɛ dugawu kɛ Ala ka ni ɲɔgɔn caman yira an na an nisɔndiyalen don kosɛbɛ kosɛbɛ n'an ka sankura ye o nisɔndiya de b'an na su in na an bɛ dugawu kɛ gɛlɛya min bɛ jamana kɔnɔ sira bɛɛ fɛ kɛnɛyako sira fɛ basigi sira fɛ lakana sira fɛ an bɛ dugawu kɛ Ala ka nɔgɔyaw don a la Ala ka malidenw Ala k'an kanbɛn Ala ka a to an ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ an bɛ cɛsiri de ɲini bɛɛ fɛ an bɛ bɛn ni kelenya ɲini bɛɛ fɛ an ka dɔn k'a fɔ o de bɛ se k'a to an bɛ taa yɔrɔ jan donc o kama an bɛ dugawu kɛ jamana ye bɛn ni kelenya la ɲɛtaga la an bɛ dugawu ɲini an ka diinɛ ɲɛmɔgɔw fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya na an b'an karamɔgɔ min kɔ su in na an bɛ dugawu ɲini a fɛ a ka dugawu kɛ jamana ye an bɛɛ ka jɛ ka fara a kan ka dugawu kɛ jamana ye Ala ka kisi kɛ Ala ka tanga kɛ Ala ka kɛnɛyaw jidi hali bi Ala k'an ka laɲiniw sabati hali bi Ala ka Ashura a bonya di an bɛɛ lajɛlen kelen kelen ma k'a kan ye ni alijinɛ sɔrɔ sababu ye. Alhamdulillah nisɔndiyaba le bɛ an na su in na sabu an bɔra Côte d'Ivoire ka na nakun wɛrɛ foyi tɛ an na
ashura ni donba min san yɛrɛma ni silamɛw ka san yɛrɛma min kofɔla an karamɔgɔba fɛ an nana jɛ ka fara ɲɔgɔn kan ka ni donba ɲɛnɛmaya i n'a fɔ a ka kan cogo minnu na wa fɛnɛ o ɲɛnɛmali hukumu kɔnɔ an ye kibaruya caman mɛn ni donba in na an kun ma den ka min mɛn wa an ye ko caman fɛnɛ mɛn ni donba in na an kun ma den ka min mɛn a mɛnna donba mɔgɔw b'a fɔ ko donba sera mɛ k'a mɛn ka ɲɛnɛmaya k'a kɛ donba ye ka kɛ koba ye ka kɛ jama ye karamɔgɔ tilelela an y'o ye wa vraiment a diyala an ye a bonyana an ma kɛra sababu ye an ye faamuyali caman fana sɔrɔ nin donba in na min ye silamɛw ka don ye sabu koba minnu kɛla la an karamɔgɔba a y'a bɛɛ lakale i n'a fɔ a ka kan cogo minnu na k'u nisɔndiya fana a tɛmɛna dan kan ni karamɔgɔ in an b'a fo k'a fo dantɛ foli minnu na ka tila ka weleweleli da kɛ diɲɛ bɛɛ ye maa o maa k'i ɲɛ bɛ an na i tulo bɛ an kan na ka na an ka jɛn ka fara ɲɔgɔn kan karamɔgɔ ka laɲini ye min ye ka jugujuguya kɛlɛ i n'a fɔ a ka kan cogo minnu na walasa ka se ka sabati o y'an ka laɲiniba ye o y'an ka kɛlɛ ye i n'a fɔ a ka kan cogo minnu na alhamdulillah an bɛ dugawu kɛ parce que dugawu ye koba ye surtout an bɛ san yɛrɛma min na nin Mali yɛrɛ bɛ gɛlɛyaba min kɔnɔ nin o yɛrɛ ye dugawu fɔlɔ ye an ma ɲini Alahu Taala fɛ Mali ka gɛlɛya ni Ala k'a ban. Ni baara ninnu bɛɛ kɔfɛ sa Faruku yɛrɛ sɔrɔla ka kuma ta a se ye min ye Alahu Subahanahu wa Taala ka diinɛ lase la a ye o lase Alahu Subahanahu wa Taala ka jɔnw ma o kɔfɛ maaw wulila ka u jɔ k'u tɛgɛ diya dalibama ye ka Ala wele a ginoli tɔgɔw la ka Ala wele a tɔgɔ daŋɛnɛmayalenw na Faruku sɔrɔla k'a sigi ka dugawu labanw kala ka bɛn nɛgɛ kaɲa 3 sanga 30 ɲɔgɔn na bɔɲɔgɔnko ma ka sɔrɔ ka nin wajulu kɛnɛ belebele in kuncɛ an bɛ dugawu de kɛ Ala ka Ashura caman yira an na. Alhamdulillahi rabbil alamin an bɛ sigi ka Ala fo ka Ala barikada ka ɲini Ala subhanahu wa ta'ala fɛ dugawu minnu kɛra Ala ka a minɛ an kelen kelen bɛɛ lajɛlen ma. Hali bi an bɛ to Ashura ale hukumu kɔnɔna la Alamusa uti kalo tile 19 san 2021 o min yɛrɛ fɛnɛ bɛnna Ashura yɛrɛ don ma Muharram kalo tile 10 san 1443 terrainba baaraw bɛɛ lajɛlen kɔni tɛmɛnen kɔfɛ ka kɛɲɛ ni nɛgɛ kaɲa 12 ale waatiw ye an karamɔgɔba an ka kuduwa ani an bilasirabaga hali bi cogo min dunanba minnu bɔra diɲɛ kuru kara kɔnɔna la ka se ka olu kɔni ka dɔnniw kanguruya ikumadini islamiya baara kɛcogoya ɲumanw kɔni na u ye lajɛrɛ belebeleba kɛ silamɛya ale duba o kɔnɔna la an ko min ma ko séminaire de formation dunan minnu bɔra Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan Mali région kelen kelen bɛɛ lajɛlen na fo ka taa se communes ani arrondissements ni cercles kɔni ma olu bɛɛ lajɛlen kɔni nara ni wele kɔni jaabi ka fara ikumadini islamiya ɲɛmaaya so maaw kɔni kan nin kɛnɛ yɛrɛ ɲɛmaaya bɛɛ kɔni tun bɛ an karamɔgɔba bolo Seydina Sheikh Umar Seydou Kulibali Faruku Ayatullahi Fidini a baaraw sani u kɔni ka nun don la Sheikh Umar Seydou Kulibali a ye bilasiralikan kɛrɛnkɛrɛn a ye o kɔni lase buna adamaden bɛɛ lajɛlen kɔni ma min sɔrɔla ye aw ni anw an bɛɛ lajɛlen ka jɛ ka an ɲɛmada o sɔrɔlenw fɛ. Ashura don ye donba ye silamɛya don na wa a bi bɛn Muharram kalo silamɛya san jate kalo gale o tile 10 ma ka kɛɲɛ ɲina san ta hukumu kɔnɔna ye ikumadini islamiya jɛdenw ma to kɔ wajulu kɛnɛ belebele ɲɛnɛmayalen kɔfɛ Seydina Sheikh Umar Seydou Kulibali fɛ bako jukɔrɔnin tola citɛrɛnba sanfɛ Bamako sigida 5nan kɔnɔna la Alamusa uti kalo tile 19 o yɛrɛ min bɛ bɛn Ashura kalo tile 10 ma Ala sɔnna ka séminaire de formation belebele ka o la tɛmɛ silamɛya duba kɔnɔna la bako jikɔrɔni yɛrɛ makono Faruku yɛrɛ dagayɔrɔ la laɲini foyi tɛ ni séminaire de formation in na fo ka se ka dunanba minnu nara ka bɔ Mali kɔnɔ Mali kɔ kan communes kɔnɔna la région kɔnɔna la arrondissement kɔnɔna la k'u la faamuya Alahu subhanahu wa ta'ala ka diinɛ baara kɛcogo ɲumanw na kɛrɛnkɛrɛnnenya la ikumadini
dini islamiya ale min ye jɛkulu ye bi min ɲɛsin bɛ ala ka diinɛ kɔrɔta ko dangɛnɛmayali ma cogo min ka se ka jugujuguya jɔsi ka bɔ dugukolo sanfɛ o baaraw la dunanw kɔni bɔra kosɛbɛ cɛw ani musow la ka se ka na nin baara belebele ninnu kɔni seereya i b'a ye k'a fɔ région kelen o kelen olu ka représentanw jamana kɔkanna na olu dɔw fana tun bɛ yen ka fara an balakaw kan Bamako Ikmadin Islamiya jɛden dɔw fana olu kɔni ye nin baaraba in seereya ka fara Ikmadin Islamiya ɲɛmaaya so kelen-kelen bɛɛ lajɛlen kan Fode Jakite n'a ka cɛdenw Ba Ami Jalo n'a ka musobaw ka fara Bintu Sidibe nimero gale kan ale n'a ka musobaw fana sani Faruku ka jigin Almursidu n'a karamɔgɔw olu kɔni ye jama lanisɔndiya ni diinɛ walawalali kɛcogo ɲumanw ye diinɛ bi dɛmɛ cogo di diinɛ dɛmɛni diyagoya don u bi o dalilu di Alahu subhanahu wa ta'ala ka jɔnw ma o kɔfɛ nɛgɛ kaɲa 14 waati Seydina Sheikh Umar bun Katabu tɔma Alahu subhanahu wa ta'ala ka bamuru min bɛ dugukolo sanfɛ bi ala bɛnnen nisɔndiyalen a y'a dankɔrɔba sɛnsɛn ka maaw magwɛn silamɛya duba dugumala la a kɛlen kɔfɛ ka maaw fo ni bonya ani karama ni nisɔndiya ye a ye kuma ta a se bilasirali min ye ladilikan na ani cɛsiri la a ye o fɔ Alahu subhanahu wa ta'ala ka jɔnw ye ni ye kunadiya jama ye ala ka diinɛ bonya la wɔrɔsa o jama min sɔnna ala kanu ala dɛmɛya kɔfɛ ala ɲɛsinya ni ala bonya kama k'u sigiyɔrɔw bila dugu ni dugu jamana ni jamana k'u foyi t'a la ko nin dɔ in ye ala ka diinɛ donba dɔ ye aw b'a sigiyɔrɔw bila an b'a ka jamanaw bila an bɛna fara silamɛ jama kan an ka jɛ ka ala ka bonyaden bolo walahi o jama ye ala ka diinɛ kɔrɔta jama ye o jama ye ala ka diinɛ wasoyɔrɔ jama ye o jama ni kuranɛ bɛ diɲɛ kɔnɔ bolo kan ka si o jama ye ma ko nin ye kuranɛ jama ye o la an bɛ aw fo k'aw barikada nin baara bɛ in na min kɛra ala kama ala ka sara ale aw ye alijɛnɛ na ya rabbi ala ka nin wari bɔ jaabi di alaw ma ala ka nin ko wasa kɛ alaw ye ala k'o k'a ye ala y'a bonya kama ala k'o kɛ kira cɛ sɔrɔba kama sɔrɔ ala rasuli an bɛ a ka ɲɛmɔgɔw yɛrɛ fo président international Fode Jakite a bɛ an bolo yan ka fara komite ɲɛmɔgɔw kɛ mɔgɔw kan ani an balakaw ka ɲɛmɔgɔw bɛ yan ni min kɛ ala y'a ye o ma sara saraba ye ala ka baara ninnu ka an bɛ alijɛnɛ na ala k'o k'a ye kira bonya kama sɔrɔ ala rasuli an bɛ an karamɔgɔw fo usali ja ka duniya ale de kumana muslimaw tɔgɔ la an bɛ a fo ka barikada kabule fila min bɔra a ye an jigi sigi sabu n'olu bɛ yen an bɛ da ka sɔrɔ k'a fɔ nin ko in tɛ na ban wa nin ko in tɛ se ka kunbɛn wa nin ko in tɛ se ka ladon ni karamɔgɔ ɲumanw sɔrɔli ye an bolo nin ko in ɲɛfɛ o de ko hakilasigi di an ma n'ale tun bɛ yen an b'a dɔn ni ala ka jɛ ye lansɛ bɛ ala de bolo a tɛ y'a ta sumaya o bɛ bɔ ala de la mɛ kɔnɔjama kɔni n'a mara bɛɛ sha alahu an b'a dɔn nin ko in bɛna diri don a bɛɛ la min tɛna se ka bɔ bilen n'ale ka cɛsiri sababu ye an y'a ɲini ala fɛ an y'o min jigi a y'a rabi ala ma kɛra ten ala b'o fanga don a la ala b'o kɛ kira bonya kama sɔrɔ ala ma sɔrɔ an bɛ bɛɛ fo ka bɛɛ ba. O kɔfɛ sa duwawu kolo gɛlɛnw kɛra ka nin baara ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni kuncɛ an bɛ duwawu de kɛ ala ka ashura caman yira an na. Alhamdulillahi rabbil alamin ela Sheikh Umar Seydou Kulibali Faruku a b'i fo ka waliɲuman dɔ danti foli ani waliɲuman dɔ min na Ashura ye waati ye Ikmadin Islamiya bi a ɲɛnɛmaya cogoya min na wajulu kɛnɛ belebele ɲɛnɛmayalen kɔfɛ o dugusɛjɛ wulada u bɛ ɲa sɔrɔ fɛn min ye Bakɔ Jikɔrɔni misiriba o kɔni kɔnɔna la
ka se ka na Ala subhanahu wa ta'ala wele a tɔgɔ dangeremeyalew ani a tɔgɔ dogolenw na an ko a ma ko duwawu kalan sufɛ wajuru tɛmɛnen kɔfɛ fo ka taa se séminaire de formation baara ninnu bɛɛ dalakurulen maaw kɔni ye ɲa sɔrɔ kosɛbɛ Bako Jikɔrɔ ni misiriba o kɔni kɔnɔna la nɛgɛ kaɲa 17 sanga 10 ɲɔgɔnna bɔɲɔgɔnko Faruku bɔra silamɛya duba kɔnɔna la k'a sɛnsɛn ka na ni a ye misiriba o kɔni kɔnɔna la waati min na a fana sera misiri kɔnɔ Ala sɔnna a ye a sigi kiraw ani nabi ɲumanw olu kɔni sigiyɔrɔ la sani ka duwawu kolo gɛlɛnw kɔni kala dakuruɲɛ 2 folikan a ye o ta k'o lase bɛɛ lajɛlen ma fo ka taa se ladilikan kɛrɛnkɛrɛnnenw ma minnu ni a bi silamɛya kɔni nafa kosɛbɛ kosɛbɛ a kɛnɛ kan Fuseni Keita fo ka taa se Bukar Tangara ma olu kɔni tun bɛ TV hɔrɔnya tɔgɔ la. Faruku donnen kɔfɛ misiriba kɔnɔna la a kɛlen ka maaw fo kelen kelen I n'a fɔ aw bɛɛ lajɛlen ɲɛ bi a la cogo min na a y'a jɔ I min kalalen kɔfɛ ka bɔ yen Faruku zuriyaw ye kuma ta olu ka kɔrɔfɔw bɛɛ tɛmɛnen kɔfɛ bɔ yen sa minnu kan k'u ka nisɔndiya kuma fɔ kuma galama la olu ye o lase o kɔfɛ Faruku yɛrɛ y'i sigi ka kuma ta a kɛlen ka kuma ta a ye foli kɛ ka ɲɛsin Hikmadini Islamiya biro kelen kelen bɛɛ lajɛlen ma ani ko labɛnba sabu baara ɲana o tɛmɛnen kɔfɛ ka bɔ yen a ye kunnafoniya duman lase Ala subhanahu wa ta'ala ka jɔnw ma safinɛ dilan yɔrɔ belebele min ni a tun ye o layidu ta Hikmadini Islamiya musobaw ye o dayɛlɛnna ka bɛn nin don in ma o de la a ye wele bila bɛɛ ma an ka na baara ma sabu ni baara tɛ silamɛya tɛ se a ka yɛrɛma hɔrɔnya ta ni baara yɛrɛ fɛnɛ tɛ fugariya de bɛ yen o la Faruku ko an ka na baara ne gila moro k'a kɛ ka silamɛya dɛmɛ tɔnɔ min bi sɔrɔ a la k'a kɛ ka silamɛya diinɛ jɔ mun sɔn k'an kisi delili ma k'an kisi an ka diinɛ tɔnɔmadali ma k'an kisi an ka diinɛ feereli ma k'an kisi fadensagoya ma moro n'a diyara Ala ye o safinɛ dilanyɔrɔ in baara daminɛna Ala sɔnna gɛlɛya fitinin mun donna baara kɔnɔ ka da waati n'a cogoya ni jamana cogoya kan mais Ala sɔnna ka kɛ ni bidonba in ye safinɛ dilanyɔrɔ in kɔni a baara nɔgɔyara safinɛ dilan mansiw ni safinɛ bɛ dilan ni minɛn fɛn o fɛn ye a bɛɛ lajɛlen sanna safinɛ bɛ dilan ni produit minnu ye u y'o bɛɛ san ka safinɛ kunfɔlɔw yɛrɛ dilan k'olu yɛrɛ kɛlen don tabaliw kan an bɛna taa inauguration kɛ sisan k'o safinɛw ye an ɲɛ na ni Ala ka jɛ ye o la Moro nin ye kalanba de ye ani faamunba min ni jɛden ye a ɲininen don an bɛɛ fɛ an k'a faamuya Moro baarakɛbaliya o de bɛ maa kɛ fugaro ye baarakɛbaliya o de b'i kɛ fadensago ye baarakɛbaliya o de bɛ mɔgɔ kɛ hasidi ye ni hasidi ye yɔrɔ o yɔrɔ fugari de don n'o tɛ sɛbɛkɛla tɛ kɛ hasidi ye o Moro sɛbɛkɛla b'a cɛsiri de k'a jija mais hasidi o ye fugariw jɔyɔrɔ de tari ma faamu o la tiɲɛ min bɛ anw bolo anw nana ni diinɛ jɛlen min ye pour k'a to an bolo f'an ka baara de kɛ sɛbɛ kɛ ka mɔnɛ bɔ diinɛ na o de bɛ se k'an to an ka tiɲɛ in kan Moro n'o tɛ tiɲɛ fɔra cogo o cogo a ye tiɲɛ ŋaniya cogo o cogo ni anw bɛ baara kɛ ka se ɲini fɛn bɛ sɔrɔ an bolo dɛsɛ ni kamanagan b'an don da fɛ an ti fɛ ka don da min fɛ wulibali tɛ ni fɛn tɛ e bolo Moro e bɛ fɛ ka fɛn kɛ n'i y'a ɲini cogo ɲuman na n'i m'a sɔrɔ I laban b'a ɲini cogo jugu la dɛ wulibali tɛ yan gansan bɛ karamɔgɔw bila segita la faamaw nɔfɛ o gansan bɛ karamɔgɔw bila kolotɔ ɲimi na waritigiw nɔfɛ gansan bɛ karamɔgɔw bila fadensagoya la nagadagakaw fɔli la baarakɛbaliya ani fugaruya o de y'u se a ma mikorotigi Ala kama mikoro in lajɛ sa an bɛ misiri kɔnɔ yan de nin kan k'an bɔ sa o la Moro kundala surunya la baarakɛbaliya ale de bɛ maa kɛ fugaro ye ale de b'i kɛ fadensago ye ale de b'i kɛ da sidɔn bɛɛ ye o la an bɛ min ɲini kanuɲɔgɔnw fɛ aw yera yɔrɔ o yɔrɔ aw ye ni baara de ye
baara ni cɛsiri kɛ fɛn ɲini ka mɔnɛ bɔ tiinɛ na a kan'o bila bolo kɔfɛ k'aw ka tiɲɛ to aw bolo k'aw ka hɔrɔnya to aw bolo k'aw to aw ka tiɲɛ kan fɛn min bɛ se k'o sabati limaniya ye nin yɛrɛ di kɔfɛ o ye baara de ye. Faruku ka kɔrɔfɔ ninnu bɛɛ lajɛlen kun salulen waati min na a ye fitiri seli ni silamɛw ye o kɔfɛ k'a sigi kiraw ani nabiɲumanw sigiyɔrɔ la a sigilen kɔfɛ a ye Ala wele a tɔgɔ daŋɛnɛmayalenw ni a tɔgɔ dogolenw na ka sɔrɔ ka duwawu kologɛlɛn sugu caman kɛ silamɛw ye sankura hɛrɛ ani sankura masibaw olu bi se mabɔ an na cogoya min na ni baara ninnu bɛɛ tɛmɛnen kɔfɛ ka bɔ yen sa Faruku n'a ka délégation y'u sɛnsɛn ka Baku jikɔrɔ ni ale soba ka o magɛn o fɛnɛ kɛra sababu ye ka ɲina san Ashura ka o kɔni baaraw bɛɛ kuncɛ an bɛ duwawu de kɛ Ala ka san nata yira an na. Alhamdulillah ka ɲini Ala subhanahu wa ta'ala fɛ Ashura caman bi Ala subhanahu wa ta'ala bolo Ala ka o nɔgɔya an kelen kelen bɛɛ lajɛlen ye sankura hɛrɛ Ala ka a di an kelen kelen bɛɛ lajɛlen ma nin fana de bi kɛ sababu ye an bi diɲɛ fangɛrɛ kunnafoniyaw olu kɔni na sɔrɔ min sɔrɔla ka bɛn bi juma Wutikalo tile 20 san 2021 ma aw ni anw an ka taa olu sɛbɛkɔrɔ lajɛ ka na. Turki jamana kɔnɔna la lahawta koko belebele o de jɔtɔ filɛ nin ye cogo min maa minnu bi don duguma sira fɛ ka bɔ Afghanistan jamana kɔnɔna la o ka jɔ Turki jamana kɔni bala ka nin baara in kɔni teriya kosɛbɛ kosɛbɛ baara min daminɛra kabini san 2017 a bi tali kɛ Turki danfara ani Iran danfara o kɔni na kun foyi ti a la sira datugu kosɛbɛ migrant minnu bina ka bɔ Afghanistan olu ɲɛ ni ye nin kogo kofɔlen kɔni ta k'a lajɛ taamasiyɛn caman kɔni bi a la nin waati in kɔni na i b'a ye k'a fɔ maaw fana kɔni bala k'u munumunu nin kogo in kɔfɛ cogo min u bi se don Turki ale jamana kɔni kɔnɔna la kabini talibanw nara fanga la Afghanistan kɔni ko donna galama la maaw kɔni kunkolo wulilen don u bi kɛ coolo ye fan bɛɛ lajɛlen kɔni fɛ nin waati in kɔni na maa minnu bɛ yen n'an k'u ma ko exilew minnu b'u sigiyɔrɔ bila ka taa sigiyɔrɔ gɛrɛ kɔni na u caman kɔni bala ka don waati na Turki jamana ani Iran o jamana ninnu kɔni kɔnɔna la maa dɔ bɛ yen o y'a yira k'a fɔ ale ye tile 25 ɲɔgɔnna bonyɔnko de kɛ a bala ka taama sanga a n'a ka waati bɛɛ a si bɛ san 18 o ɲɔgɔnna bonyɔnko diɲɛ seleke 4 tɔnba Nations Unies olu kɔni ma foyi fɔ fɔlɔ Afghanistan tungaranke ninnu ka kunkanko kibaruyaw olu fana kɔni na Turki jamana ɲɛma Recep Tayyip Erdogan a y'a yira k'a fɔ maa caman kɔni bɛ yen nin waati in na minnu Afghanistan ka denw na olu bɛ Turki jamana kɔnɔna la kogo min yɛrɛ filɛ ka jɔ a bɛ taa se kilomɛtiri 247 o ɲɔgɔnna bonyɔnko kɔni ma wulikajɔ ni cɛsiriw olu kɔni bi senna nin waati in fana kɔni na Turki jamana kɔnɔna la Afghanistan réfugié o ye maa 100 ani maa 20 ɲɔgɔnna bonyɔnko ye Afghanistan réfugié gɛrɛw bɛ yen minnu kɔni bɛ yen ten o ye maa 300 ɲɔgɔnna bonyɔnko kɔni ye. Zambi jamana ye jamana ɲɛma kura sɔrɔ fanga senamatɔn cɛba o de ko don min ye siɲɛ 6 kɛ ka jamana ɲɛma y'a ɲini Zambi jamana kɔnɔna la a si bɛ san 50 ani san 9 na maa gɛrɛ tɛ a fɔ Akayinde Ishilema ni bɛɛ lajɛlen bi a dɔn Ashi la ka kɛɲɛ ni tɛnɛ utikalo tile 15 ye sɔgɔmada yan fan fɛ nin cɛ in kɔni ni nisɔndiya wulila a munyamunyane ka fara a nɔfɛmaw bɛɛ lajɛlen kan k'a sabu kɛ kalafili kulu soba kɔni ye jaabi labanw bɔ min sen fɛ a yirala k'a fɔ fanga senamatɔn cɛba ale de kɛra Zambi jamana ɲɛma kura ye a kumalen kɔfɛ a ye layidu di Zambi jamanadenw ma k'a fɔ yɛlɛma kuraw olu de bina don Zambi jamana kɔnɔna la wa a ye maa min nɔrɔbila ni o ye Edgar Lungu ye ni ale tun bɛ Zambi jamana kunna kabini san 2016 a ye o ka fanga kɔni sɛbɛkɔrɔ laburuja o cɛ
kofɔlen yɛrɛ kɛlen ka kuma ta ni o ye jamana ɲɛma bɔta ye a ye foli kɛ ka ɲɛsin Zambi jamanaden bɛɛ ma ale ka waati kɔnɔna la u sɔnnen ka danaya da ale kan wa a sinakɛ ni o ye fanga senamatɔn cɛba ye Aikende Ishilema a ye foli kɔni ta ka ɲɛsin o ma kofɔlen kɔni ma ka maaw hakili lajigi k'a fɔ kalafili baaraw kɛra Zambi jamana kɔnɔna la alamusa tɛmɛnen uti kalo tile 12 min senfɛ cɛbɔ tun ye maa 16 ye nka ninnu maa 2 de kɔni tun kɛn bɛ k'u kwada ɲa na bi n'i donna Zambi sirabaw kɔni kan i b'a ye k'a fɔ nisɔndiya o kɔni bɛ fanga senamatɔn cɛba a fɛnmaw kɔni ɲɛda ani u dusukun na. Diɲɛ kɔnɔna la nisɔngoya taama kɔni kɛra cogo min ka se ka dɛmɛ ta ka ɲɛsin Afghanistan jamanadenw ma kɛrɛnkɛrɛnla minnu bɔra u nɔ la n'an k'u ma ko réfugiés ni nisɔngoya taamakɛla ninnu kɔni b'a la ka dɛmɛ ta ka ɲɛsin Afghanistan jamanadenw olu kɔni ma cogo min u ka buna adamadenya kana don galama la a bi maa ba caman kɔni bɔ u farala ɲɔgɔn kan Berlin Allemagne faaba wasaden bulon o kɔni ɲɛkun kilenna la ka wajibiya nanzarala jɛkuluba Union Européenne bi se dɛmɛ ta ka ɲɛsin Afghanistan réfugiés kɔni ma cogo min na o mankan kelen in fana kɔni bɔra diɲɛ seleke 4 tɔnba Nations Unies yɛrɛ dagayɔrɔ la Genève kaw kɔni fɛ Suisse o nisɔngoya taamakɛla ninnu kɔni ye wele kɔni bila k'a fɔ muso maniw ani muso minnu tun b'a la ka kalan Afghanistan jamana kɔnɔna la o kalan in kɔni kana don galama la sabu musow ka kalan kɔni tun dabilalen don Talibanw fɛ san 1990 ale kɔnɔlaw kɔni na nisɔngoya taamakɛla minnu kɔni filɛ Afghanistan drapeau tun bi u bolo ni o yɛrɛ couleur ye bilenman binkɛnɛ ani fiman kɔni ye o drapeau kofɔlen min kɔni filɛ Talibanw kɔni ye o lajigin ka bɔ Afghanistan so caman kɔni la k'u yɛrɛ ka drapeau jɔ ye ni o ye jɛman kɔni ye nisɔngoya taama min kɔni filɛ nin ye i b'a ye nisɔngoya taama min kɔni filɛ nin ye a kɛra sababu ye diɲɛma kɔni y'a dɔn bi k'a fɔ maaw wililen don ka jɔ cogo min ka se ka dɛmɛ ta ka ɲɛsin fɛn min ye Afghanistan jamana ma. Alhamdulilayi kɔkan kibaruya ninnu fana de bɛ kɛ sababu ye ka dansigi bi juma uti kalo tile 20 san 2021 muharram kalo tile 11 san 1443 kunnafoniyaw la min sɔrɔla fɛn min ye ɲɛmaayaso fɛ ka yira aw la ka kɛɲɛ ni nin waati in ye o de tun ye nin ye ka foli kɛ nin waati in na ka bila ka taa Bakɔ jikɔnɔdɛma kɔnɔ nɛrɛ kɔrɔ silamɛya duba kɔnɔ ka ɲɛsin an karamɔgɔba an ka kuduwa n'a bilasirabaga Seyidina Sheikh Umar Seyidu Kulibali Faruku ani a zuriya kelen-kelen bɛɛ lajɛlen ma ka fara a ka denbaya kelen-kelen bɛɛ lajɛlen kan o fɛnɛ de bi kɛ sababu ye an bi kan bɛɛ da ɲɔgɔn ye k'a fɔ aw ye ko a kan bɛɛ diɲɛ waati gɛrɛ wassalam.